min tun bɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmɔgɔ dafara ni miniti 30 ye mɔptikaw fɛ yen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen rentrée universitaire san 2025 san 2026 2025-2026 o kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 24 ye CICB la Bamakɔ kɔnɔna la o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na rentrée universitaire san 2025 ani san 2026 2025-2026 a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 24 CICB la Bamakɔ o kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinen don kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ Madi Awa Kebe ani Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlenw don. Sangani kalan ta ko ɲuman sabatile an ka jamana kɔnɔ sanfɛ kalansow ka ɲinan lajɛrɛ belebele do baaraw daminɛna n'o ye salon de la rentrée universitaire 2025-2026 ye lajɛrɛ nafa kosɔn a ye ɲininikɛlaw karamɔgɔw kalandenw caman de fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se foroba sanfɛ kalansow ni kɛnyɛrɛ maaw ma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn caman jira kalanden kuraw la minnu bɛ tali kɛ kalanko binankun kan jango kalanden kelen kelen bɛ se k'u diyaɲɛ filɛri sugandi cogo min bɛ se ka baara sɔrɔli ɲɔgɔn u bolo kalan kɔfɛ. Jama lajɛba in ayiwa an mago b'a la a ka kɛ kunnawolo ye ka se ka mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ sen don sanfɛ kalanso baara la olu bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani ka fara an bɛ kalan di minnu ma n'u bɔra u bɛ taa baara kɛ so minnu na minnu fana ni u bɛ an dɛmɛ musaka ko na sira fɛ i n'a fɔ bankiw an ka sigikafɔw kɛ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ kalanko na sira fɛ an ka se ka da don o la nka a kunba belebeleba ye min ye o ye ka ɲɛsin école minnu ni u ye jɔnjɔn sɔrɔ cɛmancɛ kalansow la n'an ko baki. Foroba lakɔlisow ni kɛnyɛrɛw taw caman de kun bɛ nin kɛnɛ in kan walasa k'u ka kalanyɔrɔ seko ni denko jira nabagaw la kɛrɛnkɛrɛnna kalanden kuraw. CICB la ka participer salon rentrée universitaire 2025-2026 salon in daminɛla le 24 a bɛ ban le 26 septembre. Donc salon in participation a kɛ kun ye denmisɛnnin kura min bɛ yen n'u ye baki sɔrɔ u ka se ka na ka ekɔlisow dɔn ka ekɔlisow ka filière dɔn surtout u ka se k'u ka choix fana kɛ an b'a fɔ parents bɛɛ ɲɛna fɛn fɛn bɛ n'u ye baki sɔrɔ u ka na CICB la an bɛ yan bi u ka na ka to cɛ u ka université lajɛ u ka choix ye mun ye université bɛ fɛn fɛn kɛ u ka se ka bɛɛ lajɛlen dɔn donc an bɛ foli lase ministère ma olu bɛ initiative sɔrɔ ka édition fɛnɛ bila sur place et surtout an b'a f'u ɲɛna kosɛbɛ nin ye siɲɛ fila ka na kɛ siɲɛ laban ye tubakɔrɔ an fɛ n'i y'an ka kalanbolo ta ka lajɛ kalanbolo sugu fila de b'an bolo kalanbolo dɔ bɛ yen nɔ minnu bɛ n'olu ye bac scientifique kɛ olu bɛ taa o bolo la minnu fana bɛ n'u ma bac scientifique kɛ olu bɛ taa o la donc ni y'an ka filɛriw ta ka lajɛ an ka filɛriw ka ca. An bɛ yan nɔ bi bɛɛ b'a kalama k'a fɔ n'i ye étudiant ka kuma fɔ i bɛ samamana ye o kɔnɔna na kosɛbɛ donc samamana b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na an nana ka na ekɔlidenw accompagner ka ɲɛfɔli k'u ye walasa u k'a faamuya k'a fɔ kɛcogo wɛrɛw fana b'u ka bourses ni fɛn ninnu na min ni retraite dɔrɔn tɛ kelen ye u bɛ se ka crédit sara fɛ u bɛ se ka essence ta fɛ u bɛ se ka abonnement TV sara fɛ u bɛ se ka courant ni jiw sara fɛ samamana nana ekɔlidenw lafiyali kama samamana nana population fana kama. Sanfɛ kalansow ni dɔnniya minisiri ye foli lase sanfɛ kalansoba direction ɲɛmɔgɔw ma ka sanga ni nin kɛnɛ labɛnni ɲuman ye sani a ka hakilijigin kɛ kalanko nafa kan a ka fɔ la nin kɛnɛ ye kɛnɛ sagalen lakika de ye sanfɛ kalansobaw karamɔgɔw bolo ani filankɛninw bawo a bɛ kɛ sababu ye ka maaw ladɔnniya Mali ɲɛmaaw ye wulikajɔ minnu kɛ sanfɛ kalanw bɛ se ka yiriwa cogo min minisiri kansa yi ka sɔrɔ ka wɛlɛ bila kalanden kuraw ma. Bon ni ye occasion ye an ka ekɔlidenw minnu ye baki sɔrɔ hali minnu ma baki sɔrɔ minnu bɛ an ka sanfɛ kalandenw na olu fana ka na u ni ekɔli karamɔgɔw u ka jɛ ka masala donc u ka ɲɔgɔn ye et puis an bɛ baara min na bɛɛ ka se ka o baara ɲɛdɔn k'a ye donc an tɛmɛna stand camanw na publicu bɛ yan privéw bɛ yan bɛɛ de nana. Donc an y'a ye k'a fɔ ko enseignement supérieur la an ka formation
a ka ca. O formation ninnu caman ye formation professionnalisante de, c'est-à-dire que n'i ye kalanw kɛ n'i bɔra i kan ka se ka fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ ye hali ni mɔgɔ ma i ta baara la. Donc an bɛna an jija de pour que maliyɛn o maliyɛn n'i bɛ sanfɛ kalanso la n'i tilala o kalan na i ka se ka dɔ ɲɛ i yɛrɛ ye. Je pense que nin salon in a nana a na waati la. Donc n bɛ profiter ka an ka directeur général de l'enseignement supérieur k'o fo k'an ka partenaires fo vraiment olu de y'a to an sera ka nin fɛn in sigi sen kan a kɛcogo fana ɲɛna jama nana mobilisation ba kɛra n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin n toɲɔgɔn ministre ma ekɔlidenw minnu ye bagi sɔrɔ n b'a f'u ɲɛna u k'u ɲɛsin CICB la u ka n'a lajɛ u bɛ se ka filière minnu kɛ publicu bɛɛ bɛ yan privé ninnu fana bɛɛ bɛ yan voilà donc u yala ka u bɛ se ka question poser u bɛ ɲininkaliw kɛ mɔgɔw bɛ yan u sigilen bɛ o kama pour que k'u orienter o de b'a to ni orienter ka ɲɛ n'i ye min choisi i bɛ jija o la. Salon de la rentrée université 2025-2026 min daminɛnen filɛ a baaraw bɛ to senna fo septembre kalo tile 26 san 2025 CICB la visite de standiw de kɛra ka bɔ ministrew n'u ka jama fɛ min kɛra ka baaraw kuncɛ. CNJ n'o ye sifinnakaw ka jɛkulu ye a bolofara min bɛ safokaw fɛ olu y'u ka rentrée solennelle kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 24 résidence Makalu la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Kajatu Tarawele ani Samba Tarawele kan. Baarabaw ani hakilina ɲuman minnu bɛ se ka taaɲɛ sabati commune kɔnɔna na ni ka sɔrɔ sira kuraw dayɛlɛ ka sanga ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye safo autorité locale a n'a société civile maaw yɔrɔ o de ye nin sifinnaka ninnu ka laɲiniw la kuma bɛɛ ye. Donc an bɛ kɛnɛ min kan o ye safo sifinnakaw ka rentrée n'a bɛ fɔ ma ko ka baara ninnu donni ni bureau falela o kɛ ka se ka baara ninnu don donc o baara ninnu don senfɛ sisan an y'a ye ka an ka san 3 kɔnɔ an bɛna baara min kɛ k'an ka mɔgɔw wele an ka communedenw wele ani an ka autoritéw n'o y'an ka faganakaw ye commandalakaw ni mirilakaw ani an ka parrain ani commune dugu 14 na jeunesse ni kafo ani an ka invité mɔgɔw fɛn fɛn bɛ n'o ye opérateur économique minnu b'an ka commune kɔnɔ ani an ka commune jeunesse k'o bɛɛ lajɛlen wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka na essayer an bɛna baara min kɛ an ka mandat kɔnɔ san 3 kɔnɔ ka n'o yira u la o mandat in a tilalen no tilayɔrɔ 4 ye a fɔlɔ o bɛ ka ɲɛsin kalanko ma. Donc a filanan o bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyako ma a sabanan donc o ye développement communautaire an ka commune yɛrɛ développement bɛ se ka sabati cogo min na donc a naaninan o bɛ ka boli support ani farikolo ɲɛnajɛ ani culture ani talan min bɛ anw yɛrɛ la seko ni dɔnniya min bɛ anw na pour que u ka se ka waliya. Nin manda in denfaya a n'a denbaya kalifala cɛba ni musoba minnu na danaya kɔni sabatila olu yɔrɔ k'a fɔ ko baara minnu bolodalen bɛ nin sifinnaka ninnu bolo n'a kɛla i n'a fɔ laɲini bɛ ka kɛ cogo min na siga t'a la yiriwali bɛ don sigida kɔnɔna na. Ne kelen k'u ka plan d'action kalan yɛrɛ min ni mɔgɔ bɛ dɔɔnin kɛ ni jamanajɔ hakilina b'i la i tɛ se k'u ye k'a fɔ k'i tɛ tugu ni denmisɛn ninnu kɔ d'abord u y'a yirana k'a fɔ bureau national ka plan stratégique bɛ yen u y'a ta o kɔnɔna de la o ye fɔlɔ ye filanan jamanakuntigi de y'a ka danaya ta k'a da denmisɛn ninnu kan Mali denmisɛn bɛɛ lajɛlen a yirala bɛɛ la a ka discours fɔlɔfɔlɔw la k'a fɔ ni ale kɔni ka a bɛ baara la ni baara in ɲɛna jeunesse bɛɛ lajɛlen ka ɲɛli don n'a tiɲɛna fana jeunesse ka tiɲɛli don hakili la jeunesse mɔgɔw y'o faamuya kosɛbɛ n ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni sɔnna ka don an b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ de 3 ans ni ala sɔnna ma an b'a baara bɛɛ lajɛlen waleya ɲɔgɔn fɛ n'an sera ka min kɛ ni hakilina ye an b'o kɛ. Fɛn min ye ka laban baba commandant ye ale min ye nin kɛnɛ in seereya a ye ladilikanw ani bilasiralikan sanumanw di ni sifinnaka ninnu. An bɛna baara mun daminɛ effectivement an bɔra ka a ka plan d'action lamɛn sisan c'est ambitieux fɛn caman b'a kɔnɔ n'aw sera ka a waleya donc kuma tɛna jan kosɛbɛ k'a fɔ aw ɲɛna an jigi b'aw kan jamana in bɛ aw de bolo an bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi an bɛ ka kɛ aw de aw sifinnakaw. Fɛn min ye an ka jamana jɔnjɔn dali ye o de kɛla ka nin baara ninnu don a k'a dɔn k'a fɔ ko nin cérémonie de rentrée des élus du bureau du conseil communal de la jeunesse bɛna kɛ sababu ye ka baara bolodalenw k'olu don ba la walasa sigida bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na san nataw la. Arabie Saoudite ka ambassade mun bɛ Mali kɔnɔ u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ in bɛ tali kɛ Fondation Arabie Saoudite anniversaire ta ko 95 de kan maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan
k'a fara invité d'honneur kan n'o ye maa weleelen kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara Abdul Karim Sako ka sɔrɔlenw. Ni kɛnɛ bɛ tasi bila ko fɔ ka bɔ Arabi Saoudite jamana ɲɛmaw yɔrɔ baw Arabi Saoudite jamana sigili sen kan ni ye a san 95 ye u ko min ma Fondation du Royaume d'Arabie Saoudite. O hukumu de la u ka lasigiso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye ambassade ye o y'a laɲini ka ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɛnamaya an ka jamana maabaw caman kun bɛ a kɛnɛ kan kabini ministres caman na taa se Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ɲɛma n'o ye an fa a n'a karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara. Arabi Saoudite ka lasigiso min b'an ka jamana kɔnɔ kana fara u ka k'u ka nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. An karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara n'o ye au conseil islamique ɲɛmaba ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin Arabi Saoudite jamana ɲɛmaw ma a n'an ka jamana ɲɛmaw ni ka dugawu kɛ ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ye. An ka ambassadeur Arabi Saoudite ka ambassadeur kun y'an invité ayiwa ne ni n ka karamɔgɔkɛ an kun nana o la ayiwa alhamdulilah an bɛ Ala fo baara bɛɛ kɛcogo ɲɛna bɛɛ kɛra hɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ninnu ye Arabi Saoudite Ala ka basigi Ala k'an faso Mali basigi Ala ka bɛn don an n'u cɛ Ala ka silamɛya jigi Ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. An ka jamana ministri min ka koɲa sɛmɛ diinɛ ani batoko ma an ka jamana kɔnɔna na a ye foli kɛ ka ɲɛsin Arabi Saoudite jamana ɲɛmaw ma jamana ɲɛma tɔgɔ la n'o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ni ka laban k'a yira k'a fɔ Arabi Saoudite ni Mali u bɛ baara la ɲɔgɔn bolo o tɛ bila ko ye wa u ni ɲɔgɔn cɛ baara cogoya a ka ɲi baw u ka kuntilennaw ka surun ɲɔgɔn na n'o de ye k'a fɔ u t'u da don wali jamana ka ko la fo ni u welela min na a yira k'a fɔ Mali ni Arabi Saoudite ka kuntilenna fana ye kelen ye Palestine koɲa na o min ni yahudiyaw kɛmɛ ka daga sigi u da la ka dansago walew ta k'u sɛgɛrɛ ko Mali o wale kɔn wa a bɛ segin k'a kokura ye jamana tɔgɔ la. O kɔnɔna na Saudiya ye ko caman kɛ Mali ye o bɛɛ kɔnɔna na Saudiya ka sigili a siɲɛ 95 o le ye bi ye an ta ye ko indépendance o ta tɛ indépendance ye o ta ye fondation ye donc o ka siɲɛ 95 de bi ye jamanakuntigi tɔgɔra a ye n bila ka na ministre bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa ani ka Mali bɛɛ jɔyɔrɔ fa k'a yira k'a fɔ ko badenya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ badenya kɔrɔlen don a b'a kura fana don a b'a ɲini Ala fɛ a ka sinsin ka tila k'a yira k'a fɔ ko min y'a to an ni Saudiya ka badenya sinsinna o ye Saudiya t'a da don mɔgɔ ka problème intérieur la ka fara mɔgɔ wɛrɛ kan min tɛ jamana yɛrɛ ye ko Mali fana bɛ o position la bi bi in na ko k'a la ka fana diɲɛ fana ko la ko Palestine ka problème bɛ yen ko Saudiya ni Mali ka yecogo ye kelen ye o la ko Israël bɛ ka président tɔɲɔ min kɛ ko Mali b'a condamné bi Mali b'a condamné sini aw Mali tɛ jɛn n'a ye donc o ye o de dandan an yɛrɛ fana kuma kelen de fɔ k'a fɔ ko an bɛ président fɛ bi an b'o fɛ sini ani Saudiya fana ka hakilina min ye o ye donc k'a yira k'a fɔ dɔrɔn Mali ni Saudiya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ye badenya kɔrɔ ye ni badenya kura ani jɛɲɔgɔnya kudayi ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ni baara in kɔni kɛra Arabi Saoudite ka ambassade fɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛra nisɔndiyaba ye bawo Arabi Saoudite ka ladala fɔlisew o kɛra ka maaw nisɔndiya maliyɛnw fɛ minnu n'u bangena Arabi Saoudite jamana kan. Sifot tun ye ɲɔgɔndan mun sigi sen kan k'a ɲɛsin kalandenw ma o attestation di kɛnɛ sigira sen kan centre Filidabɔ Sissogo la a ma ladɔnniya k'a fɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Alkurana sanuma kalan de kɛra ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ a bɛ maaw kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu olu ye kuranɛ sanuma in kalan hakaja silamɛya yɛrɛ kalan kalanso la ni o ye Sifot ye ka se k'u ka kalan kuncɛli jɔnjɔnw di u ma lakɔgɔli bannen kɔfɛ sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara ni ɲinanta in kɛcogoya ye ka d'a ka baara dɔ min ni a bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ. Bi nisɔndiya ne tɛ se k'a fɔ ka s'a dan ma depuis 2018 ne bɛ nin kɛnɛ in kan yan ni cérémonie caman ye a bita in ɲɔgɔn ma deli ka k'a la fɔlɔ sisan n y'a dɔn n président de bureau lama k'a fɔ ko kalandenw hakili jɔra cérémonie ko in fɛ n bɛ dugawu de kɛ Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye musoba min y'i bolo don a kɔrɔ k'a kɔrɔta ka se nin hakɛ in ma Ala k'a sara ni hɛrɛ ye Ala k'a sara ni hɛrɛ ye n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw
n'o ye bureau des auditeurs a membre bɛɛ a denmisɛnnin n'a mɔgɔkɔrɔba cɛsiri dan y'u ta ye sara tɛ d'u ma ala k'u yɛrɛ sara ni hɛrɛ ye karamɔgɔ minnu bɛ k'an kalan olu ta an b'o ko to olu yɛrɛ ni u ka dabama cɛ sara min b'a bolo ɲuman na a k'o nɔgɔya u ye ka san caman kɛ ka taa dɔnniya ɲini ninnu na ka maɲumako kɛ wagati kunkurunin dɔrɔn kɔnɔ ka n'o don cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw kunkolo la ni ninnu ni sabali ni cɛsiri tɛ a kɛ man di ala k'u sara ni hɛrɛ ye k'o nɔgɔya u ye ka san caman kɛ ninnu na ka maɲumako kɛ wagati kunko kɛ wagati ka n'o don cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw kunkolo la ni ninnu ni sabali ni cɛsiri tɛ a kɛ man di ala ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔrɔ kosɛbɛ vraiment ne kɔni bɛ ka encourager hali bi k'u jija a fɛ ni mɔgɔ min bɛ na i kana ni mɔgɔ min mana i bɛ nimisa vraiment ka na ni yɛrɛ bɛ dɔrɔn sɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔ minnu kɛra ka nin kɛra labɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman d'u ma ala ka nafolo caman d'u ma min b'a to mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka a ɲɔgɔn sɔrɔ k'a kɛ amma haram minnu filɛ an bɛ nin de tɔrɔ an b'a deli ka ala ka se ka an ka se k'a kɛ quoi sɔrɔ kosɛbɛ ka nin kɛra labɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman d'u ma ala ka nafolo caman d'u ma min b'a to mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka cérémonie alhamdulilayi a réussira an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'a tɔw bɛ nɔgɔya ala k'a kɛ hɛrɛ ye ya rabbal alamin ala ka nataw fana nɔgɔya ladilikan min bɛ ne bolo ka a lase bɛɛ lajɛlen ma o ye bɛɛ k'i jija kuranɛ ko la bɛɛ k'i jija ala ko baara la ala ko de bɛ laban an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ cogo ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka barika don kalanso la ala ka barika don kalandenw na ala ka barika don karamɔgɔw la ya rabi ya rabbana ala k'a n'aw sɔn ala k'a n'aw sutura ala k'a kɛ si ye ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ye bɛɛ k'i jija ala ko baara la ala ko de bɛ laban an b'a ɲini ala bɛɛ lajɛlen barika don kalandenw na ala ka barika don karamɔgɔw la ya rabi ya rabbana ala k'a n'aw sɔn ala k'a n'aw sutura ala k'a kɛ si ye ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ye n b'a jira aw la k'a fɔ ko baara in kɔnɔna na alikuranɛ sɛbɛkɔrɔ kalan na ka taa se kɛnɛ min maa minnu kofɔni o ye finalisiw ye olu ka ɲɔgɔndanw u ka jɔnjɔndiw sɛrɛkulu 3 min ni o kan ka bɔ olu ka jɔnjɔndiw ka taa se bonyamasiri ni jɔnjɔn dira maa dɔw fana ma kɛnɛ in kan ye lajalifɛnw taara ka di finalisiw fana ma kɛnɛ in kan walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka kafunɛ bacili lamɛn Lakini kuna kiri jamana kono yɛlɛma donna jamana sariya sunba sariya senw na ka sanga ni wote ye scrutin référendaire min bolodara ka bɛn kari tɛmɛnen ma ni laginika maa miliyɔn 6 kɔri 7 y'i kunda kalatasow kan ka taa wote awɔ an sɔnna yɛlɛma ma wali kelen ayi an tɛ jɛ ni yɛlɛma ye jamana sariya sunba sariya kisɛw kɔrɔ siga t'a la caman ye awɔ ta k'a fɔ u jɛna ni a ye yɛlɛma ka don jamana sariya sunba sariya senw kɔrɔ bari kɛmɛ sarada la a bɛ n'a fɔ komi maa 89 kɔri 38 olu de ko u jɛra ni projet de constitution ye yɛlɛma ka don jamana sariya sunba sariya senw na jaabiw kunnafoni dara jamana minisiri fɛ minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin marabolokow kuɲaw ɲɛnabɔli ma Ibrahima Khalil Konde yɛlɛma kura min doni filɛ ni jamana sariya sunba sariya sen kɔrɔ o bɛ n'a daga jamana furancɛrɔ fanga ma ɲɛma Mamadi Dumbuya ye a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini jamana ɲɛmaasigi kalata natɔ n'o bɛ bɛn desanburu kalo ma ɲinan san 2025 in na nka bɛɛ ta jamana sariya sen kura kɔni b'a daga jamana ɲɛmɔgɔ y'a k'i kanbɔ fɛn bɛ tali kɛ a ka kanbɔli ko kan furancɛrɔ fanga ma ɲɛma Mamadi Dumbuya a ma kunnafoni di ni k'i dantigɛ k'a fɔ a b'a ŋaniya la k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Laginɛ Konakiri kɔnɔ. Malawi jamana kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalata ye min bolodara jamana in kɔnɔ ka danganamaya ka bɛn septembre kalo tile 16 tɛmɛnen ma waasa ka jamana ɲɛma kura sugandi min bɛna Malawi jamana mara ka bɛn ni araba ye kalata labɛnnen b'a jɛkulu commission électorale u ye kunnafoni di ka sanga ni jaabiw ye Peter Mutarika ka bɔ fanga ɲini jɛkulu parti démocratique progressiste kɔnɔ DPP ale de ye sebagaya sɔrɔ wa ale de bɛna kɛ jamana ɲɛmaa ye min bɛna Malawi jamana mara ka sanga ni kalata jaabi bɔlenw ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Peter Mutarika min filɛ ni ka garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye a ka sɔrɔta 100 saradala sara 57 a bɛna jamana ɲɛmaa min yɛrɛ nɔna bila fanga la ni o ye Lazarus Chakwera ye o ka sɔrɔta sara 33 100 sarada la Lazarus Chakwera a bɛna fɔ komi
a ye jaabi ninnu sumayɔrɔ sɔrɔ a golo la. Bari sabu ka d'a kan jaabi bɔlen minnu ni olu ye sebagaya di jamana ɲɛmaakɔrɔ Peter Mutharika ma a ma gɛlɛya don a ko la. Sudan du Sud jamana kɔnɔ kiri min dayɛlɛnnen don ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa dankan Riek Machar ma a sanga ni a ka lasagoni ye. O kiriw baara dayɛlɛnna wa a bi sen na. Sudan du Sud duguba la jamana ɲɛmaa dankan Riek Machar a welelen don bɔgɔ jeninen kan ani a nɔfɛmaw minnu minɛna k'u lasago ɲɔgɔn fɛ. Jamana ɲɛmaa dankan Riek Machar a tuma ye jama la n'a ka kiriko tɛ a bɛ waati jan bɔ. Bari sabu ka d'a kan kabini n'a minɛna k'a lasago résidence kɔnɔ marisi kalo tɛmɛnen a tuma ye nin n'a ɲɔgɔnna jama la. Sudan du Sud maa ɲɛma ni o ye Salva Kiir ye ale de ye Riek Machar tɛgɛ ko ka bɔ a ka jamana ɲɛmaaya dankanya la ni ka sɔrɔ k'a tɛgɛ ta k'a di Kiir jalatigɛbaw ma u ka ɲuɲu ni ɲaɲa wuli a nɔfɛ Kiir binakun kan ni k'a kiiri k'a ɲangi. Bari sabu ka d'a kan sigana camanw de dalen don a kan k'a yira k'a fɔ a yira jamana basigi tiɲɛwaleya dɔw la ni wulikajɔw labɛnni ye min bɛna ni gɛlɛya ni fiɲɛw ye jamana ɲɛmaa Salva Kiir ka fanga kɔnɔ ani ka jamana kɛlɛ kun. Kenya jamana ni États-Unis jamana bina jɛ dɔ nun don sani ɲinan san ban waati cɛ. Jɛ mina boli sanni feere binakun kan accord commercial ni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ di Washington fɛ a k'i bolo don Kenya jamana bolo ka jɛw t'u ɲɔgɔnya sanni feere binakun kan. Jɛɲɔgɔnya in a hakilina taara kabini ni AUA ka baaraw ɲɔngirila san 25 kɔfɛ sanni feere ani minɛnw don ka bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka baara kun bɛ ɲɛsin o ma farafina jamanaw ani États-Unis jamana cɛ ka sɔrɔ gɛlɛya kun t'a musakako la. U ka baara ɲɔngirilen de Kenya jamana ani États-Unis jamana bɛ n'a lajɛ jɛw bɛna na sinsin cogo min waasa sanufɛnw ɲuni waasa sanni feerefɛnw don ka bɔ bɛ nɔgɔya cogo min u ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kenya jamana minisiri min ni u ka caw bɛ ɲɛsin jagoko ɲɛnabɔli ma Lee Kenya Jun a ko kuma ɲɔgɔnyaw bɛ senna ka ban u ni administration américaine ni ɲɔgɔn cɛ waasa jɛ in labɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati a ka se ka nun don hali n'o y'a sɔrɔ don jɔnjɔn ma dɔgɔda k'a fɔ a bɛna daminɛ ni waati. Kenya jamana b'a fɛ ka ba don sanni feerefɛnw ɲuni na bɔli ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛna na sinsin bagi fini ko kan te ko kafe ko ka taa bila avocat la o sanni feerefɛn ninnu nafa ni tɔnɔba bɛ o suguw la Kenya jamana bolo. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ ka lajɛliw la k'a bɛn n'Ala sɔnna ma.